Ka da octobre kalo tile 11 baara ma, o min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin diɲɛ musomisɛnninw olu ka hakɛw lakanani don ma, FAWE ani denmisɛnninjɛkulu caman u y'u senfa ka se Buguni mara la ka taa maaw lakodɔnniya musomaninw ka hakɛw ye jumɛn ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ta sira fɛ. Napare Mayinɛ Jara, n'ale ye FAWE ɲɛmaa ye, an ka ale lamɛn. Don mun kɛrɛnkɛrɛnnen don Nations Unies fɛ pour que ka musomaninw ka hakɛ défend, a bɛ bila o hukumu kɔnɔna na. O la, projet dɔ de b'an bolo n'an b'a fɔ a ma ko Break Free. O projet de la, activité dɔ b'o la mun b'a a to an bɛ se ka musomaninw ka droit défend kosɛbɛ. Break Free bɛ baara kɛ musomaninw ka furu joona de kɛlɛli kan. U ye laseli minnu kɛ Buguni dugu kɔnɔ fo ka taa bila a sugu kɔnɔnaw la, o de ye k'a fɔ musomaninw ka furu joona, u ka kalanbaliya, o jɔyɔrɔba bɛ o la. Napare Mayinɛ Jara. Jateminɛ de y'a yira k'a fɔ musomaninw bɛ don ekɔli la, mais tagalen ɲɛfɛ, a caman bɛ bɔ ekɔli la ka don furu la. Donc an y'a furu joona kɛ cause dɔ ye mun bɛ kɛ sababu ye ka musomaninw bɔ ekɔli la. Mais an ka kuma kɔnɔna na, an tɛ kuma denmansaw dɔrɔn ma dɛ, an bɛ kuma musomaninw fɛnɛ ma, parce que fɛn dɔ ye ka dɔ fɔ mansa ɲɛna, mais dɔ fɛnɛ ye ka dɔ fɔ den ɲɛna. Ni den ka droit ye k'a don ekɔli la ka a kisi furu joona ma, mais a ka devoir dɔ fɛnɛ ye k'a yɛrɛ ladamu ka mansa kumakan bato. O kɔfɛ, u y'u kunda dugu kan mun tɔgɔ ko Tula, n'o bɛ Bugunda sɛ. O la, Tulakaw y'a faamuya k'a fɔ denmisɛnnin bɔlen kalan na ani ka don furu joona na, fɛn min don, a ka kan ka kɔn. Olu kɔni, u bɛ don min na ko bi, olu ko k'u ye a dabila. An fana y'a jɔ denmisɛnnin ka furu joona, aa, kɔlɔlɔ caman b'a la dɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ le ma. A bɛ kɛ sababu caman ye ka bana jugu caman ɲɛsin a ma. O le kosɔn an y'o taabolo ye, an y'a dɔn tiɲɛ de don. Sisan an kɔni sɔnna furu joona a ka jɔ dɔɔni. Ni denni ye san 18 sɔrɔ, an bɛ sɔrɔ k'a furu. Denmansaw, balanfan falanfan bɛɛ de kan ka baara nin k'i kunko ye. Bɛɛ, denmansaw mana don kunko ye, olu kan ka min kɛ k'o kɛ, n'o ye den lamaracogo ye. Nin baara min n'a bɛ senna Buguni, ale bɛna taa kuncɛ Yanfolila mara la. Mohamɛd Daɲoko ka segin ka bɔ Buguni.